Muhammadu khairul wara man jana mubashira shauki lil khairul bashari al-asimi iliyatohari al-mustafa min mundore atohiril mundore yazdadu shauki kullama ayan duraku baniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين يا رب العالمين. وبعد أيها الإخوة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام أركبتين تيجي مندم أم تغنيني على فما فيك بشتان تورم دينا ولا السلام من دمنا نفلان به أما زيزالني الله سبحانه وتعالى تباركاي كانيني ستيجي مسافة على كاكا على يكما على كفرانغا نمبارينا ناكا سيدا كيني رجعنا في الله سبحانه وتعالى أكيد أنجي كن على فمانا كنا ناكا سيدنا كومينا ويونيني أيو غندو دي أنغرا مغما كاكو فماندوني كون مامي بمعية الإلهية في الأمور كلها كاتكي كاسيزينا لي على توكوي إمام بافي على كفاريكي ككولا كي كالي على ويلي كي كاسيزينا لي على توكوي كوابي فاريكا ولا ami tanganyini masa bain ve ka shetana toroma kan zizina toko barka yi kasoro ka dugo ka ngara mo koy ka dugo ka ngama nyemay ka dugo ka sayyidu walad adamay ka dugo ke kiran nabi mo bela jele kundiki assalamu alaikum ranyanama setanye ka alakra basara ngami dugo samama assalamu nan dugo ka ngara mo koy yoro ami dugo ke aka ngana wiye o yorolla alakra sallallahu alaihi wasallam jenwa chama ana musoma mun nya de men dina imbara la mi duko sama uma o nyana ngara mo ma o kera en va fe ambi ala deli alaka nye u yeruma alaka kufe sahaba chama ana musoma am sey ga dugo ke angara mo ko sodu nga sanama unyi sirfi chama ana musoma sirfi fi mana jema sirfi foloma ana labama nanon de be wele am ga sharia kuma kana ko alu baytin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam ko alakra sodungu alakra soma sanmo ka kufe Allah subhanahu wa ta'ala jati kama odaye angara mako kanu yere ku bunye jira ku kanu jira ka balo ka fatu oka odabe wele ko alaka kira horma ko shili abokolo la tale ko assalamu nay dugo ke alakra sallallahu alayhi wa sallam janyo nye ka sai ka dugo ka abokolo sanmo nyi ami dugo ka salama chama ana musomaye ka sai ka dugo ni salama fe ne garbu de ni kalande de ye sode do at setamana okuma banyina karamo ko fe sangane watibe ka sode da jurumene ne Allah subhanahu sona sode bitola insha Allah taala fa setamana okuma mi dugo ni ngara mo ko fe shunitle sogomane wula na manya kwanzigira ala jatti kama kwambi fe ka angam makoro ka sirafura am vanyumo ngara mo ko nyumo ngakanga do kwamu ka barala ukan zamani duko ye ka sai ka duko kere kanyini salama furba jama kulu tobbe fe aslamo kan deme duko la yakuna al-amal ibtigha li wajhi Allah azza wa jal nimbaran aka ke ala nyira nyine ni baray ala ka ke barka sorali sababu ye kaddo ana mbokolo la ala ko ka ala yakama ala ko ke cibani asodu nga sanmo barka kama namboro la majra salamo la
قد انتصبنا أخرى بإذن الله سبحانه وتعالى فوق المنبر الفقه المالكي أنزغرا كوكورا ستك مساكا جين كونو منبر الفقه المالكي 120 مالكو بون أنسكا كالامبلو كونو سيغي كمفلا أني سيغي تنفلا نانا أمبي دميني على فاما في على سونا سيغي ندمنا تشوكو منا على كان دمنا كدميا كدتش كاير الله والدرس فيها إن شاء الله تعالى تابع للسابقي هل بيسجي ولد جروت تقوليدو أيوة ولد تمنينا من كمنا على السيرة النبوية المباركة العاطرة من كمنا على كرة صلى الله عليه وسلم كا نينما يدوماكا على كرة بكا نينما يبارك ليكا السلام عليكم من دون يقول الحق جل شأنه على فما بافاني على كبوا سكر تامه لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وهنا في من دون يكون على كوتي كنا مهور كدوكالي كوكيلا دكي مهور من دون الله ستلا كو على بانين أنفع عنك أكثر لا دكي تشوكو نيومانا ماما ندام على الله ندام الله حر الله cemi mbaɗo ko ala bey musomin mbaɗo ko ala bey cemi walma musomin mbaɗon ko aɓe sey ka boya ka ta jo ala fama ñekoro alkiyama ko tigi ka alkaraba sallallah alih sallam kaka duka leye kaka ñeshinvan ye kaka ladeke yoro ye jango a kabbe sababa ma baraw jaabi la kiyama asalamaw hada al amru al ilahiyu mawqufun tatbiquhu على معرفته ومحبته صلى الله عليه وسلم على فما يامر من يني الكرام من فسسا السلام تفكروا واعتبروا ايا حكي فرانيونغا على فما كما قراني كاشيدو اي يامر من يني محمد من فسسا يامر كسكا وليا اتسكا كايره ماتي awaleya li jome ala ka kira yere shidon de ka manyeta mamina niki bo tama chogol la deke a ibi dore deke nga ka ala kira yere nyini ka shidon ala kira ba shidon ne kofe ala bi soyidi suku bi kafe hal kafiri ni angundi gi majja ka nyina ma yakono fo kafiri ndi suku ka kafe parce que Allah subhanahu wa ta'ala de ya joko do jogola ni bebe ke o la hale inve o kama aywa ka alakra sallallahu alaihi wasallam ka nyina ma yakala ka shino o debe ka sababu nyuma ni alakra ba aywa kanuna wa min al-ma'lum bid-darura anna ilm as-sira tuaddi ila tilka al-mawaddah al-haqiqiyya kala savema na duguma mabe yoro janama ni yoro surma be ba don ka fako alakra sallallahu alaihi wasallam ka nyina ma yakala ni o debi se o kanu jeleima o kanu hakikaima o de la domi ni anya jenyini anva anangar mako ashaf sartan madan haydara fe kwa ka andame Allah subhanahu wa ta'ala jati kama nga sigiro sorani ndele na ya anya wala dan nani de jirala tawhid ash'ari ala kelbandiya doni mi nani ulama urasikhunu tabi benim masaka kan nafulu ma adla o tawhidu alhamdulillahi rabbil alamina asabe mo ya sabe Allah subhanahu wa ta'ala jati de kama o ma sabe ka fuy nyini gafa kuraw chama bora kofe nga halibi gafu bi Allah subhanahu wa ta'ala kanu sarakaira la usara Allah subhanahu wa ta'ala ka ango walada flana e fiqhul maliki de malko bon anasaka tasira islamia qorale mi alkarba sallallahu alaihi wasallam ka kala yoro foloye mo kala ulam madina sodugule nyine ngoma tsaka don ka teme madina kauka ningoyi ala ya kama madina kauka mondo ala ma tsaka don ka teme uka odela alkarba ko fatu makado madina kau sirane nu kamana gwana ala ko ala ka kira faso da yalla akwa maye ka fa bina faso bla ko bita sigi yoro reble atemena ansaru sigile la ako avec mo vonyonye karamo ko bunye fe sirana nyo yu ko pamadoku ako almahya mahyakum wal mamatu mamatukum akwa yemi vo alaka kira yamme na sikame kone bina au ko sode bla kana yangen zikore ka balo ya ka fatu ya ay ako kono ganya ningoy ala ya ka awde tay almahya mahyakum alaka kira be balo awde ne nyonje sa
abi balo aka dugma koloka wal mamatukum ala ka kira be fatu wa bi shutura aka dugma koloka no maliki kumana no madna ka doni ba bap mana ala kira bako ko aywa maliku mi na ala ka kira tamashan kene aye ko alimul madinati do no kumana amba fongo sodugule kumana sodugule nyine na yimi von goyina o yayi ngwangara mo ma ngwamva ma ngomba feka o de ke wala da flanai wala da sabana ngoko ke kutigi raka nyinama ya siran nabawiya amo de kunga wala nanana lama ko ke sufiya alaka naka sahaba ujoko ni wala da nande bambolo insha Allah ta'ala ni shini kene ya sorola kwanzira ko dukuma kitabu ka islamu kala ola kanye wana yamaru wara nyini islamu ka manye mafe na yamaru di ana wala da wara faraka nan wala da nani de beyi jango moka seka aywa islamiya mine aywa amina yoro la barsabu makura chayara gongo wulila ani mami ni bereti bolo biki sizala na lan farika fu bitani de wallahi la ilaha illa huwa ibi ko yebi abi ma kamana go abi ma dabali ba o de la neye sahlu bunu saadi alkira sallallahu alaihi wasallam ka sahaba nganaye neye aka baro fitinimbo al-islamawiye hatsa bafla saadu kele de ya bella kali saqahu ar-rajul salihu al-allama الشيخ النووي في كتابه رياض الصالحين imam nawawi gafe mi zabe na bolo barka mai ka to da ko riyadu salihina alaka manyumo ngan noko furu fo manyuma ya ka fo kono de fo o gafe to ka sabati ko manyuma ya ce fo gafe to ka ke tamboye madrasa de dina kuratiki kangalo duguma ko manyuma ya ce wani ya je madrasa de be fara nyonga apma kura fola ben ya be fara nyonga ila qiyam saa aya jiginye jigiba awna wallahi fokata dugma ko meleke no jira ka sabene ka fokata jewuli a sabene betti sey riyadu salihina kelena alati son imam nawawi ku nganay imam nawawi ma sabene ka fiyo ka sanu nyina ma sabene ka war nyini imam nawawi sabene ka lillahi subhanahu wa ta'ala wa usabenu ala de ba kolashi ay mémoire ti sala ay hakli sigi université ko mémoire ti senununa wa mimbe aw masa mbof kon vo aywa ko faraka ma sabe dew selfi du kunan du talaka du wati korone do ma sabe dubbe herebe mina ay to nga fini ni ka biranyir la nga fe no ta nga kala ay to nga kala ka aywa hadisa kelengele be korodo ka bella nyini don no kara berebe yambolo ni aywa nyamere ba feka yela nga ba goshi alaka kele nyumande amma alaka sallallahu alaihi wasallam kan sahaba che ban bi feka foye sira kalangu mimbaru sanveya abi hadisa do korofani abi nyemo de kala halaya foigné abi Quran ayo koro foigné abangishi kuma kura kololoma kuma kura munu nan nane do foka cien de datugu jaku yalla ama chama ngalanga alhamdulillah rabbil alamin netemena kala roba dawla ni ulama udo we nyoni ni kala fitini nga sura ko fe Mauritanie jamana ka ne fedo jatemine kala yorowla ayin zira ko sebe don baba shuyukhu muno ni ira bado ko cena alhamdulillah rabbil alamin mati chama zoro doni nanga karsa ko ne alafon sererama iti chwa kan masa alay fiu itna ni kitabu ya fiu faki nyinga ko aywa ya gulama mata qulu kalande o ebe mouvo ni fefe vo no el arabu kan abo korofu ye madon ngana nunu anzigele do dafeni kitabu ye ubi kusongala de biri murtani bajoñ uba samade fu disila ka soroku da usara ko gadda mash wallahi nako mash ni je fefe mbuida no el arabu kan nyumanye kwatlene do nahu qaida ma aba korofu ye ngane de dafil la ni el arabu kan tien aba fa ko zaka ma araftu ki yemi fa nemo don l'arabu ta fota afokanye anu ngana we nyoy nganga mana gona mina jamana laba ma kura folo ka fini ni sira hakema ni ye barka nyini hadisaw tawassul hadisaw sabeni nashi hadisaw alkira sallallahu alaihi wasallam kan nyina maya konnana sahaba wiya aywa akoliju ke ku ma ko nyoro mununa wiye aywa barka nyini kana ku sigi yoro mununa ni hadisa nunu nyini ngalike to goroba nunu be siran demsen nunu ku jaka gele o te sira mati bonyo ka doya lima
cɛkɔrɔba ninnu bɛ sira o ɲɛ fo a bɛ surunya i k'a faamu cɛkɔrɔba ɲɛda la k'a b'a f'i ye ko ayiwa a to jama ka lafiya dɔɔni o tuma n'i ye ɲininkali kɛ waati la waati min lafiyalen don a bɛ jaabi ɲuman d'i ma ni ko sira o yɔrɔ ma an bɛ sira a b'an kamana gan o la an b'an wakili siri ala la ala sɔtala sɔnna ka ban ŋanaw y'a sɛbɛn a tɛ se ka kunbɛn Sahlu bun Sa'di ka hadisa ba fila min ni ne y'a fɔ a ye minbaru sanfɛ yan Imam Nawawi y'a fila bɛɛ kɛ ka dalilu jɔ sahabaw ni alakira ni ɲɔgɔn cɛ u ka ɲɛnɛmaya jɔ n kun bɛ an kun digi farikolo an kun digi dajiw an kun digi dofiniw u ka ɲɛnɛma a dala dugaw u ka ɲɛnɛmaya sigi kun bɛ o barika ɲini de kan fo y'u ka ko taabolo ye Sahlu bun Sa'di ala k'an saraka yira la hadisa fɔlɔ la n y'a fɔ a ye Imam Nawawi y'a sama ka nana Riyadu Salihina page 100 furanɲɛ 194 hadisa 500 ani hadisa 67 a ko nin ye kalanden barikalen dɔ de ye muso tafitigi de don nin ye muso dɔ de ye min ye kalanden ye a b'a fɛ ka karamɔgɔ barika ɲini ni muso y'i sigi de ka gese de da n'a yɛrɛ bolo ye ka burudafini ɲuman dilan kana sɔrɔ ka sɔrɔ k'a ta kana n'a ye kana di ala ka kira ma a ko ala ka kira ma ko nin burudafini a ko nasajtuha biyadayya ne yɛrɛ de y'a gese da ne n bolo fila ye jango n kana e Muhamadu fɛɛrɛ bɔ a la ka da mun kan n b'a fɛ ka sɛgɛn ka e Muhamadu barika sɔrɔ kalanden ka kan ka sɛgɛn k'a karamɔgɔ barika ɲini akaraha nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala ma fa'alaha ala kira nisɔn jara n'a ye ka fini minɛ o de kɔrɔ ye ko muso i ye fɛn fɛn ŋani ɲani ko in kɔnɔ o bɛɛ b'a kɔnɔ wa fɛn na y'a kɔnɔ min de o ye dɛ ala na fɛn ge ye nin fini na min de o ye o bɛɛ bɛ faamu na barisa an kun digi hakɛ ala yɔrɔ dafɛn d'o dɔn ala kira ba y'o fini barikalen de minɛ a nisɔn jalen k'o tafe de siri a la kana segi sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ fini ye fini ɲuman ye o don sahaba cɛ wɛrɛ bɛ yen hami wɛrɛ fana t'o la ala kira barika ɲinini kɔ a ye tafe zirile ala kaba ka fini kɔrɔ tuma min na ni ayiwa u ye segi kɛ ni waati sera ni ala ka ŋana b'a fɛ ka wuli ka don a ko ala ka kira ma ko i ka nin fini a ko a cɛ ka ɲi dɛ a ko fini in diyara ne ye n'a sɔrɔ i bɛ se k'a di yan ala kira ko a ma ko na'am ayi i t'a ɲini a fɛ fiyewu k'a bɛ tan di ayi ale fɛ n'a y'a ka fɛn bɛɛ di ala ma ayiwa ala n'o ka kan ala kira wulile sallallahu alaihi wasallam ka don so kɔnɔ sahabaw ye cɛ in jalaki a ko i jalakira han e y'a dɔn a ye fini ziri a la wa fini nganu b'a la e tilala k'o fini kelen ɲini ma ilmika annahu la yaruddu as-sa'ila i dun b'a dɔn k'a ti delikɛla segi e segira k'o fini ɲini cɛkɔrɔba ka jaabi a ye ne fa an bɛ taa lahara wallahi lazi la ilaha illa hu an b'a faw barika ɲini an b'an karamɔgɔw barika ɲini an bɛ ala ka jɔnɲumanw barika ɲini an bɛ sirifuw barika ɲini nin ye sahaba ŋana de ka jaabi ye min n'a tɛ se ka tiɲɛ han diɲɛ bɛɛ maa tɛ se ka taa ni Riyadu Salihina izini na k'i b'a cɛ ka bɔ a kɔnɔ ayi a tɛ se ka kɛ a ko wallahi a ko ne kalenna ala la sahaba cɛ de bɛ ka nin jaabi di a sigiɲɔgɔnw ma a ko ma sa'altuhu li albasaha a ko ne ma nin fini ɲini ala ka kira fɛ fiyewu fini ko nege la jango n ka fara n ka don finiw kan ayi a ko innama sa'altuhu innama ye arabukan cɛw de fɛ a da to hasiri de ye ma ɲini foyi kama fo fɛn kelen a bɛ n'o fɛn kelen de fɔ alakira mandon y'a tulo ma jɔ a ko innama sa'altuhu a ko ne ye fini ɲini ala ka kira fɛ litakuna kɛfani ni fini in ka kɛnɛ kasange ne fatura la ilaha illallah muhammadu rasulullah ala bɛ kita ni ɲɔgɔn cɛ wallahi minnu b'a fɛ ka nin barika ɲini ko datugu ko barika ɲini tɛ tiɲɛ ye wallahi a tɛ bila ka lahara kɔnɔ koyi a bɛ ɲɛnabɔ diɲɛ na yan nka ne kan bɛ maa minnu ma a ka hakilimaw ye joona k'a fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn wallahi ni taara an ka jama ka fɔ yɔrɔw la bi i dabali de bɛ ban maaba yɛrɛ tɛ dɔn ka bɔ maa ni na bilen kodɔnna yɛrɛ tɛ dɔn ka bɔ kodɔnbali la kalanba tɛ dɔn ka bɔ kufin na k'a sababu kɛ u ye mara tiɲɛ ka se hakɛ min ma kuma ninnu ye tiɲɛni kɛ ka se hakɛ min ma ni muso y'i kun kɔrɔta ka bɛn ni cɛ ta a bɛ ɲɛ ni kufin ko k'ale ni kalanba ye kelen o bɛ ɲɛ ni kɔma ko k'ale ni marakɛ ɲɛmaa ye kelen o bɛ ɲɛ ni silamɛ tɔw ko ko ni alakira bɔnnaw ye valeur kelen o bɛ ɲɛ ni silamɛw ko k'u n'ankundigi ye kelen o bɛ ɲɛ o tuma silamɛw
ni mun de alakira ka kana ye ni mun de sahaba ka sunna ye wallahi la ilaha illa huwa ni mama ko alakira ka sunna do ay ngalo tige alakira ka sunna tile kele ama foko mo ye kele tile kele ama barka nyini pembe tile kele ama mamara ola ama malamo ola ni de ajele aku nyini liyakuna kefani litakuna kefani jango burda inga kene kasange barsabu asirla alakira ka fini koro amma gar alakira barka farkolo la alakira farkolo sanma washira la mba fe kata kuruka bla ne vatura do meno ka meleke na katende alama e qala sahadu alaka sahadu sarakaira la sahadu ya to kwa kala sahlu bun saadi ko fakenati kefanahu ko to cey vatura ne sahlu nyena e ala alaka sahlu sarakaira la sahlu bun saadi ko cey vatura ale nyena fakenati kefanahu ko o burda fininde kera kasange katade alama nasrlo yo bidaayi nasrlo o flanga fo yayi alaka ka sahaba uti faranyonga ka flanga fo yake nasrlo o bidaayi alaka ka sahaba uti faranyonga ka bidaake nasrlo o bidaayi lama aqarrahum ash-shar'u al-hakim Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam alayhi alaka tu sabataka subhanallah fanga alaka ka nyina ma fo moye namu fo moye gongo wulla koy amba fonan da chamanje wala na khafu fihi lawmata laimi andi sirajal ki baka jala kili nyala ninde hat sakele alakira satamum hunu mande ni aliyu bun bi talibi ta sahaba wala mimma tasara don ko la aywa mama tasara don ko la katama minga wode Abdullah ibn Abbas ya fu ya wele ko habrul umma wa tarjumanul milla wallahi alaka ngana Abdullah ibn Abbas de ko zikima alakira ka barola dodo la alakira ba kinife sahaba tokorba shijo sigima numa fe mi vena na dama na yami tokorba ubunya ni kadaye ku kana demson nga ku bla demson nya ay demson nyi nga akoy bi jenne ka ni vendi nunuma de wangi ka haka minina ka di nunuma Abdullah ibn Abbas ye lado fo o yorola ni barka yini yorote ne nzigi ke miri nenga famia do manina neta do bi lafo alaka kirama yoroshi ni mahalaki alaka kiraka fo kuninge ka fo lande ndake o ka sey ka sabate o ka be sababa ma nini yoro inde ne ma yenga kala yere kono Abdullah ibn Abbas de ko alaka rabba ma dajela kolla ako muhuda ko nde kasoro ka korofo yi ako wallahi ngalena alala la uzru bi nasibi minka ahadun ako muhuru kwani ni muhuru kode do ni barka nyini ni de do ne te ni yoro di devejima wa aqarrahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala zalika alakra ya sabati oka ayini mbwada yoromina fatallahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi yadihi alakra min imlabulu akunye munye idano mimbe minaina de iddaye nono sama yoromina wala ma ji zama yoromina mi vin zama yoromina o noinde neti chokroba blaw ka daturu o nona madama ala ya kengar sagay islamu ami ni kuma nunum bla nyefe jango ka jira mawla ko alakara ka nyina ma yebaru dumay abbe fame barka nyinde la abbe fame hera de la o de la kidabti alaka nasara kayra la o de bina ke bisigi malabai ako ko ale yara ka aywa kitabu de la sira la ako kumembe ola ako siratu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ako alakara sallallahu alaihi wasallam ka sira ako ye fembade akaka nga bla baro dode nona baro gwazan dode nona mimbe islamia gafe ukono ako la hajata bina ila tarikh hayati falasifat al-yunan wa hukama al-roman wa ulama al-efranji ay jamakulu do fo watiti somble niye to jamakulu jien kono niye jamakulu badow de kodona badow ye nasarawla yahudiyawla aywa gerakiwla munu nyuka nyina maya beke ya fala ngana mo ka sabenike nga sabeni bema ke dine ka bekera ka jende jo akwa kitabti ko akwa ale makote akwa anzela mo makoti se oluka nyina maya ma oluka tarikhi ma esar makamba kala akwa fala deina fi tarikhina hayatun sharifa akwa ala tarikhi esar do di awma min nyina maya kortale ni mamulu atun bil jiddi wal amal anyina maya fale do sabe ani baradela was-sabri wa habati afale do sabali ani sabatila wal hubbi war rahma afale do
kanu ani hinena wal hikma wa siyasiya a fale do kodon ani politiki nyumana ka jamana na folo faranyonga katabla nazara jamana ka ko ngana sanga mbokole shikana sanga ayo tala a politiki ni nyonva te kelenyi a politiki ni nyonjava te kelenyi a politiki ni ngalo ni namara te kelenyi kani joka kulo jamana arajola ka kulo jamana telela ndai jamana koy ka soro alakam yamaru melaka baga fima ko ngalo idamina ka ba mawdala na dirima yoro mina ni a joro walma nyema ya dirima yoro ni mina o yoro ni ba bi famu ila iye ko la bi a dirima shine abi famu iye ko la ko chena jamana ko kunde subhanallah inda politiki alakra sal sama ka nyina ma ya famu politiki mina o adama de bi marmara to ko nyuma mina wa sharaf al haqiqi ko aka nyina ma vame korta nyu hakika la wal insan al kamila an adama de dakeni wa hi hayatu nabiyina ako nyina maya mi nakamo ma ko ya ngana bi maka nyina maya de muhammadin sallallahu alaihi wasallam alkaraba muhammadu ako wa hasbuna bi hawa kafa ako tarikhin o eswarin o bawzilama wasa nyan wasado alala kan wasado o tarikhina barakallahu li wa lakum fil qur'an al azim wa fi hadith nabiyhi al karim innahu huwa as-sami'u al alim ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشر الياسمي إلياتوهاري المصطفى من مندوري أطائر المندوري يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما